Balmayem Soroma. Oui, Aouni Soroma, ça va. Ça va. Et toi, Jam? Toi, docteur Allah Et parti Sadi Moui. Alors, né parti Sadi Mambrier depuis 2007, le 17 décembre. Et comité central Mambrier B. Donc, il y a bureau politique membre de l'occupé de Salia Keller, l'aide sociale. Yala M5 RFP. Parti Sadi est Hakil Natay Mioula. Bon, M5 RFP, mouvement du 5 juin, rassemblement des forces patriotiques, et Djekoulou Kouraye, une dame en Kosobe. Djekoulou, avec un rassemblement des forces patriotiques, parti Sadi qui est Hakil Nato la bien, parce que parti Sadi donna la trop de MDP, mouvement démocratique et populaire. Béba donc au 2019 là-bas, on mois de octobre déjà, c'est-à-dire bon il faut là que bon le quoi faire nous on va que bien MDP et au mois de novembre faut qu'on a français tout étranger quand on a mal là beaucoup comme Macron qui est président de l'Epo na hakili bona au moment ko malien be ka fara ñoo kan ko ka na tabulu kura su bande mal ko mouvement démocratique et populaire démocratique parce que bede kan ngi ka kuma fala syndicat ou sénégal ou ouvrier bede kan commerçant be ani populaire parce que akana fo yorobe puis be kan a ko na fa malheureusement wati mo do turan ko jama do turan ko mais ama M5 tabo. Donc M5 il y a mamina yɛrɛ la waati mɔgɔ saba o ye FSD ni Mamadou Diko ka parti ani MK olu ko k'u bɛ bɔli kɛ effectivement MDP taara o jaabili weleli jaabi maintenant M5 décidé len MDP taara don M5 fana kɔnɔ donc hakili la tɛ foyi fo MDP ta o kɔrɔ ye mun ye bi bi na président Ibrahim Boubacar Keïta ka wala sama hakila min be sadi bolo MDP tay parce que pour lui MDP bolo kumbe sanfa kumbe ka ñon sur M5 nano kono donc tare Yala aw yɛrɛ hakilina la ka fɔ ko ni Ibrahim Boubacar Keïta wulila o de bɛna se ka kɛ Mali ko bɛ ɲɛnabɔlen wa bibina bɛɛ b'a dɔn Mali ye jamana min ye régime présidentiel de bien et surtout que le régime présidentiel min fana président kelen le pouvoir bien concentré à tɛgɛ kɔnɔ le constitutionnel ke cogoni mɔgɔ saba bɛ nommé ale fɛ mɔgɔ saba bɛ nommé ale ka parti majoritaire fɛ a bɛ mɔgɔ minnu nommé n'o ye magistrature fana o fana mɔgɔ saba bɛ nommé donc a bɛɛ bɛ kɛ mɔgɔ kɔnɔntɔn bɛ a ta ye aw y'a ye hali conseil na assemblée nationale n'a fɔra ko o fana ye institution dɔ ye mais hali o président yɛrɛ kuma fɔlɔ ko k'ale bɛ barika da président ye a ɲinana yɛrɛ ka barika da mɔgɔ minnu y'a ta ça veut dire que président kɛra sababu ye ale ka kɛ président assemblée parce que bɛɛ b'a dɔn a bɛ bɔ parti min na o ye mɔgɔ wɛrɛ de sugandi mais président y'a da don fana na ka o yɛlɛma donc le pouvoir présidentiel a ye pouvoir caman concentré et malheureusement kabini Ibrahim Boubacar Keïta nana kabini 2013 Sadi n'aw hakili b'a la an ko fɛn jugunin fila parce que an kun b'a dɔn k'a tɛ se mais comme an yɛrɛ ka tɔndenw bɛɛ m'a faamu u bɛɛ ko an kelen de bɛ taa kumakan bɛ opposition na c'est la première fois an ka tugu a kɔ mais an ye san fila kɛ an dɛsɛra ka ko jɛlen foyi baara kɛ n'o ye fo an obligera ka bɔ hukumu kɔnɔ ka tila k'an yɛrɛ sɔrɔ opposition kɔnɔ waati parce que an bɔra kalama k'a tɛ se premier ministre joli de bɔra kabini ala k'an dan ma deli k'a ye ko premier ministre san o san kɛ premier ministre kura alors que jamana dɔw bɛ yen nɔ o premier ministre bɛ se ka mandat fila saba kɛ k'a sɔrɔ foyi fo n'a sɔrɔ o ni président ma baara kɛ ka ɲɛ alors Ibrahim Boubacar Keïta ye pouvoir bɛ concentré donc pouvoir bɛ dira présidence de la république ma donc n'ale min ye présidence de la république ɲɛmaa ye k'o tɛ ka ɲɛnabɔ mɔgɔ bɛ ka faga ji ni nɔgɔ bɛ adamadenw na furako bɛ adamadenw na kɔngɔ b'u la lakana tɛ yen kalan tɛ yen aw yɛrɛ y'a ye hali loi minnu taara n'a ye karamɔgɔw ta école karamɔgɔw ta sisan fɛn min kɛra loi ye kabini 2016 ou 2018 de si j'ai bonne mémoire article 39 b'a fɔ aw ka nin kɛ enseignant ye
n'a kɛra loi ye ka ban banna wari bɛ sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ o kan ka d'u ma mais kuma bɛɛ b'a ye ko wɛrɛ bɛ bɔ ka wari ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma ka sɔrɔ fɛn min ye essence yɛrɛ fɛn min ye fɛn ɲɛnama ye ɲɛsi tɛ k'a ma n'o ye école karamɔgɔ ka wari dili ye nin ye misali dɔ ye dɔrɔn bon comme ale de ye président ye ko bɛɛ bɛ boli ale de nɔfɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ nɔrɔ a la ni mɔgɔ minnu b'a mankutu ɲuman fɔ mɔgɔ minnu bɛ a solo olu de bɛ baaraw sɔrɔ olu de bɛ bila ko ɲɛma mais o si tɛ mɔgɔ ye minnu bɛ ka ɲɛsin jamana baara o kɔnɔna na ni IBK taara waati dɔ kun kɛra peut-être mɔgɔ kun ma ɲɔgɔn faamu peut-être n'a kun taara kɛlɛbaw ni fɛnbaw bɛ wuli a la mais an tɛmɛna o waati kan bi bi in na mɔgɔ caman y'a faamu ko n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma gansan m'a to MDP nana koyi sinon M5 RFP ka baara MDP ka baara bilalen de don dɔw de la n'aw y'a lajɛ conférence de presse la MDP bɔra ni a ka proposition bɛɛ ye comme aw nana ka bali na dɔɔni n'o tɛ n kun bɛ a proposition bɛɛ ka yira aw la an ye fɛn minnu fɔ ni IBK taara sikafɔ de bɛ kɛ sikafɔ ye mun ye mɔgɔ ka sigi u ka bɛn constituante yɛrɛ est-ce que Mali yɛrɛ taabolo ani bɛɛ b'a dɔn bi bi in na ko Mali constitution kan ka yɛlɛma mais IBK bɛ fɛ ka yɛlɛma cogo min na n'a bɛ yen n'a yɛlɛmana ka ale to yen o ma ɲ'a ma dɛ Sénat ko b'o la et puis a bɛ kɛ laban ye ko peuple ka consulter pour que constitution ka yɛlɛma donc alors que n'a taara sisan bɛnkan de bɛ kɛ les deux seront jetés mɔgɔ de bɛ na ɲɔgɔn fɛ bɛɛ bɛ bɔ yɔrɔ min na u bɛ sigi ka sikafɔ bɛ kɛ surtout que MDP kɔnɔ an kɔni ko adamadenya hali ni bɛ gere bɔ donc an bɛ se ni maliyɛn ye an ka sigi ka kuma Amadou Koufa t'o la Yadou ko t'o la armée malienne ko t'o la religieux ko t'o la mɔgɔ wɛrɛ ko t'o la an'u ka denni min kɛra kɔsa in na n'o ye IBK n'a nɔfɛ mɔgɔ ka denni n'o ye dialogue national inclusif o tɛ kelen ye dɛ dialogue national inclusif normal et souverain o de kan ka kɛ bi ni IBK ta la toutes les façons mɔgɔ de bɛ ka démission ko in kɛ fɛn dɔ ye quoi sinon dans une élection dans un processus ni élection kɛra n'a fɔra ko mɔgɔ i ma sigi diyagoya mɔgɔ de y'i sigi i sigi n'a ye n'a ɲɛna o de don c'est comme un mariage c'est pour le mal et le pire d'accord mais quand c'est le pire là bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini koyi donc an b'o yɔrɔ de la bi voilà un tout petit peu voilà ce que je voulais dire que voilà par rapport à ni IBK taara bɛn bɛ kɛ dɛ bɛn bɛ kɛ mɔgɔ bɛ siran ɲuman kama mais an ɲɛ b'a la mouvement M5 RFP mɔgɔw u b'a laɲini ye ko président ka démissionner cour constitutionnelle ka dissoute ani assemblée ka dissoute mais n'o kɛra sa est-ce que vide constitutionnel tɛ kɛ yan non vide constitutionnel ye mun ye de vide constitutionnel ye fɛn ye n'a y'a sɔrɔ an bɛ république de kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ an bɛɛ bɛnna min kan tagama bɛɛ ka kɛ n'o ye parce que république tɛ fɛn wɛrɛ ko ye ne ni e ni olu ni mɔgɔ wɛrɛ an jɛna ko jamana in ka mara cogo min na a ka kɛ cogo min na musaka ka taa yɔrɔ min ka d'an ye yɔrɔ min fɔra ni fɛn o de ye république ye bon ni forme républicaine tɛ yen constitution yɛrɛ b'a fɔ a son article 121 alinéa 2 k'a fɔ ko la désobéissance civile c'est-à-dire que mɔgɔ k'a fɔ k'u ma jɛn n'a ye pour la restauration de la forme républicaine u ma jɛn n'a ye ko république bɛ ka taa mɔgɔ dama dama dɔ fɛ cogo min na e ni ala ni kira cɛ assemblée min président bɛ nommé institution wɛrɛ fɛ min institution min président bɛ nommé institution wɛrɛ fɛ institution wɛrɛ bɛ se ka influence k'a kan o ye institution ye bilen yan o tɛ institution ye o c'est-à-dire o ye ka maraka kɔnɔni pɛntiri dɔrɔn ka mun ka yira mɔgɔ la ko nin filɛ nin ye o ye nin institution tɛ o bon bi bi in na bɛɛ b'a dɔn Mali institution tellement erreur kɛra a sigi cogo la ces derniers temps a n'u ka baara la a n'u taabolo la ani immixtion de la force de la première institution n'o ye président ka institution ye a ye immixtion min kɛ a donna tɔn ninnu na cogo min na ka u kɔnɔna bɛɛ yuguba k'u kɔnɔna bɛɛ changer ka kɛ a hakililata ye donc a tora Mali yɛrɛ tɛ institution kɔnɔ bilen e ko ko vide constitutionnel bɛ ka ban a bɛ yen mun na parce que institution kan ka baara kɛ cogo min na bɛn kɛra kan baara kɛ cogo min na o si ma kɛ o hali IBK kun bɛ se ka article 50 ta pour les mesures exceptionnelles a dɛsɛra k'o kɛ parce que a b'a dɔn n'a y'a kɛ bɛɛ bɛ na ɲɛsin a ma a fɔra k'a kana élection législative parce que u ma labɛn u bɛna mɔgɔw de nommer k'u bila yen u ma labɛn élection tɛ se ka kɛ ni condition kan k'o jɛlen tɛ mais a y'a kariba k'a kɛ mais mɔgɔ b'a fɔ ko bon a y'a kɛ mais pour que u taara effectivement an bɛ taa an tɛ chaise vide kɛ o parce que n'i y'a ye i ye kɛlɛ gagné c'est k'i taara de o n'i ma taa kɔni o kɔni i y'o perdre ka ban donc institution vide foyi tɛ kɛ parce que surtout que bi ni mouvement min wulila ta Mali ne hakili la kabini an tɛ a banna bɔra la hali an tɛ a banna ma da la ni mɔgɔ bɛnna ka nin ze in na taabolo donc bɛn dun de ye jamana ye ni jama baden bɛnna min kan o banna o yɛrɛ de bɛ wuli sisan ka wuli ni baara ye e bɛ ka vide min fɔ k'o bali vide institutionnel papier ko tɛ koyi hakili kuma ɲɔgɔn ye a banna donc IBK bi n'a tɛ yen de o ka nɔgɔ
ni ibeka kunye ma ni kumbe ibeka place la ba foko alala ni diranema mais ne desera ka ken hakilay ndesera ka mogo soro ne ni munum be barake ak ñam parce que abe mogo do munum be se ka baranke o ni aye ni bekera parce que abanaka barake ni mogo yo munum ko yelama ka kedo parce que ala kala ni yelama kera comme ale yere ka mogo chama be ko dugu ni fen dugulu kelila yurgurgu do be kuma chama de ba ko donc abe ka mogo protéger mais malheureusement mogo munum be ka baraka kera faut ka dem institution te jama ka vidi ni aye avec un vide c'est ka vide le compte voilà aya me ka fɔ kɛlen do ka bɔli dɔ boloda ni juma in na yala o bɔli kɔfɛ n'o bɛɛ la ni président ma démissionné o kɛlen do ka fɛn wɛrɛ boloda i b'a dɔn ni ne bɛ kuma yan a ka di n ye n ka kuma MDP parce que ne b'o de programme dɔn kosɛbɛ MDP ko la hali ni MDP bɛ M5 RFP la munna parce que an ko de mɔgɔ caman b'a fɔ i bɛ ka démissionné o tiɲɛ an yɛrɛ de fɔlɔ y'a fɔ yɛrɛ kabini salon mais an b'a dɔn i bɛ ka ye mɔgɔ min ye démission ma nɔgɔ a ma parce que fanga ka di cɛ ye fanga ka d'a ye kosɛbɛ bɛɛ b'o dɔn fanga ka d'a ye kosɛbɛ yɛrɛ de fanga diya yɛrɛ de y'a to ko caman bɛ ka tila la bi bon ni fanga ka di mɔgɔ min i ko k'a ka démissionné et puis surtout k'a ka bɔ a yɛrɛ bolo donc ni mɔgɔ ka bɔ i yɛrɛ bolo fanga ka di ye jamanadenw mana wuli cogo o cogo surtout que mandat yɛrɛ n'a bɛ yira la yɛrɛ ou bien n'a b'a yɛrɛ ou bien a bɛ tugu de kuma dɔ la donc ni MDP ye mun fɔ o ye jumɛn ye c'est la désobéissance civile ni maliyɛn bɛɛ kelen y'a faamu e min bɛ baara dɔ la ne min bɛ baara dɔ la mɔgɔ wɛrɛ min bɛ baara wɛrɛ la n'an bɛɛ jɛnna an ko ko ni i bɛ kama ta an tɛ baara in kɛ tuguni ala b'a bila wala kama tɛ yɛrɛ a b'a bila mais n'i y'a ye hali bi kuma bɛ yen c'est parce que mɔgɔw bɛɛ jɛnna n'a ye de ko violence kana don a la Modibo Keita bɛ minɛ don min na a bɔra a kalama kabini a bɔra Segu ko mɔgɔ b'a nɔfɛ koyi a y'a ka mɔgɔ bɛɛ wele ko mɔgɔ si kana marifa kelen kisɛ ci kana kisɛ kelen ci n'ale ka fanga ko don a wolola bugu kɔnɔ ale bɛ se ka bugu kelen kɔnɔ a tɛ foyi tiɲɛ a ye d'ailleurs a taalen tellement ninnu kun ka jugu minnu bɛ ka IBK conseil n'o ye Musa Tarawele n'a ka mɔgɔ ye a kuma a y'a to ne ka segin ka sɛnɛ ma ne ka taa n ka baara kɛ mugu banna o la fo a cɛ labanna ka faga prison kɔnɔ donc ça veut dire simplement que mɔgɔ n'i b'i ka jamana fɛ jamanadenw bɛ wulila u ko ko hɔrɔnya la k'i ka démissionner c'est un acte. L'article 11 dit que tout ce qui n'est pas interdit peut personne n'est obligé de faire ce que la constitution n'oblige pas. C'est-à-dire que la constitution de mɔgɔ bila ka fɛn kɛ i man ka mɔgɔ si t'i bila a da fɛ diyagoya constitution m'a fɔ ko mɔgɔ kana démission ɲininkali kɛ o démission ɲininkali ni ne de ye élu n y'a ye i tɛ ka n ka baara kɛ n b'a fɔ i ka ne ye élu ne nimisara bɔ n ka baara la ça c'est la demande de la démission. Bɛɛ bɛ k'a kɛ il y a des gens qui pensent que olu bɛ tubabukan mɛn k'a kɛ coup d'état ni ko coup d'état kɔrɔ ye ko ka forcer ka fɛn dɔ k'a kɔnɔ mais o forceli ko tɛ o jama de wulila donc jama hakɛ min wulila a kan k'o de o de ye fanga ye o de ye arme ye o ka jugu ni marifaw bɛɛ o ka jugu ni BND bɛɛ o ka jugu ni fɛn bɛɛ. O la sisan jamana ɲɛmɔgɔ ye discours mun kɛ Kunu Nasini an y'a ye a y'a fɔ k'a bɛna dialogue dɔ kɛ ani aw ni ɲɔgɔn cɛ e hakilina tɛ nin o dialogue ko la. non dialogue tuma tɛmɛna o ale yɛrɛ m'a ka dialogue kɛ a y'a ka dialogue kɛ a ko dɔw ka don a la dɔw ma sɔn ka don a la caman mɔgɔ kun bɛ fɛ ka yɛlɛma ko b'a dɔn k'ale tɛ se ka fɛn kɛ parce que hali dialogue yɛrɛ mun fɔ hali baara bɛ kɛ ni mina mun ye dɛsɛra n'o ye commission minnu kan ka sigi o ma se ka sigi kɔfɛ donc a ko ne promesse dɔ don ne yɛrɛ y'a fɔ n ka yɔrɔ dɔ la ko prédiction c'est-à-dire fɛn min kan ka kɛ i hakili la fɛn min kan ka kɛ i hakili b'a la a kan ka kɛ i b'o fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a bɛna kɛ mais a tɛ se ka kɛ ni e yɛrɛ bɛ yen donc a ko ni kumana dɔrɔn a ye kuma nangi fɔ mais fɛn fɛn kan ka kɛ décision forte a dɛsɛra ne ko hakili a bɛ bɔ a b'a fɔ effectivement vraiment jama bɛɛ n y'aw lamɛn aw de ye peuple ye bon ne tɛ jigi da mɔgɔ si kan ni ala ni aw tɛ malheureusement ale jigi dalen bɛ fɛn wɛrɛ kan min tɛ peuple donc a ma bɔ ka fɛn fɔ dɛ a ma foyi fɔ a ye promesse de kɛ ani ka fɛn dɔ dire des choses minnu bɛɛ sigilen bɛ ni min ye quoi d'accord mais fɛn d'accord ne bɛna fɛn kɛ mun y'a bali ka article 39 a y'o kuma fɔ dɔɔni mun y'a bali ka réaliser fɛn min kɛra loi ye est-ce que o sera dialogue wɛrɛ ma la loi l'exige il est obligé ale yɛrɛ ko personne au-dessus de la loi donc gouvernement bɛ hali n'u bɛ taa wari suɲɛ de ka na n'a ye k'a di a se ma o kan ka kɛ o mais n'u m'a kɛ f'ale bɛna fɔ k'u bɛna kɛ o bɛna kɛ kɔni ça c'est o kuma tɛmɛna o mɔgɔ caman tɛ ka don Musa Tarawele ni fɛn ninnu bɛ tɛ ka intervention ni médiation kɛ wa non mais ça c'est une insulte au peuple ye fɛn min kɛ on ne négocie pas avec un peuple on l'écoute mɔgɔ tɛ négocier ni peuple ye i b'a lamɛn mɔgɔ tɛ i ka peuple bila fɛn na koyi e de bɛ tugu a kɔ donc parce que ni ma tugu a kɔ ni peuple yɛlɛmana don min na i tɛ mɔgɔ ye i kɔ koyi au contraire u b'i gɛn de voilà ni hakili la Salif Keita y'a fɔ a ɲɛna ko i gɛnna o maloya la.
mais ne ɲɛ b'a la aw kɔni aw bɛ ka président kɔnɔ a ka démission bɛ ka demander a bɛ ka demander mais ne taara n'o y'a sɔrɔ aw delila ka dialogue dɔ ɲini a fɛ k'a fɔ k'aw bɛ baro ɲɔgɔnya k'a fɛ ka a lajɛ k'aw bɛ proposition k'a ye wa mun bɛ se ka an bɔ nin dingɛ in kɔnɔ. Mon frère e nana sadi tɔndenba de fɔ mɔgɔ min dɔ fana sadi texte caman bɛ yen ne fana bolo ne kelen tɛ nka n bolo ba caman donc an ka programme an'an ka projet de société a donnen bɛ surtout malien bɛɛ fɛ nka don min na an bɛ tugu IBK ko 2013 kalo 24 non kalo 18 ka IBK dɔrɔn an ka président ni IBK dɔrɔn ka se ka kuma ma kɛ don min na an ka président ni Alpha Umar Konare ye ɲɔgɔn ye a wula fɛ IBK ye rendez-vous di Umar Mariko ma k'u ka ɲɔgɔn ye u ye ɲɔgɔn ye fana fɛn fɛn fɔra a si ma taa sira fɛ an kun b'a la an kun b'a dɔn koyi parce que i b'a dɔn problème ye min ye a ka jateminɛ dɔrɔn kabini IBK ye baara daminɛ 2013 fo bi ani mɔgɔ mɔgɔ ye baara kɛ o ye ale n'a ka système mɔgɔ ye c'est à dire mɔgɔ a b'a hakɛ to bi t'a fɔ don ye bi t'a fɔ kuma ye peut-être mais ADEMA système ye mun ye o ye IDPM système de Moussa Traoré n'a jɛkulu u bɛ ɲɔgɔn dribble n'a tɛtɛ u bɛɛ b'a la dɛ i b'a di X ma i b'a di Y ma i b'a ye o de la o ye hali opposition ka 500 millions ala ka nɔgɔya yɛrɛ bi a président yɛrɛ tɛ ala ka sigi nɔgɔya n'o ye Soumaïla ye o ye kuma min na a taara opposition na u bɛnna ka 500 millions dɔn alors que ça dit opposition kɛ yan san joli hali un franc dira ma c'est à dire u tɛ se ka baara kɛ n'a ye parce que olu hakili la n'u ye baara kɛ n'a ye an ka baara kɛ cogo an'an ka fasoden ɲumanya o bɛ yira kɛnɛ kan n'o yira kɛnɛ kan u tɛ Mali nafa ye de u b'a ye de tɔgɔ min bɛ sɔrɔ a la donc u tɛ se occasion d'aw ma a k'o tɔgɔ sɔrɔ problème bɛ filɛ koyi bon n'i y'a ye mɔgɔ mɔgɔ n'i ko k'i b'i ka jamana fɛ mɔgɔ filɛ nin min ala lajɛ dɔrɔn Umar Mariko taara siɲɛ joli Rusi jamana na a taara siɲɛ joli Venezuela a taara siɲɛ joli jamanabaw la ka taa ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn k'a ɲɛfɔ ani mɔgɔ ɲɛnamaw ka sigi n'i bɛ k'a bɛ taa o yɔrɔ min na pourquoi taa wele Umar i taara i ni mɔgɔ minnu kumana aw bɛnna min kan peut-être que sira wɛrɛ b'i bolo min tɛ n bolo mais est-ce que a sera yɛrɛ Umar ka boli bolo a nɔfɛ mais a bɛ mun nɔfɛ an ka taa boli place ko la na n'i kɛ ministre na n'i kɛ nin non an ka parti ma deli la mais an ye sikafɔ ɲini sikafɔ t'an yɛrɛ tɛ min bolo koyi sikafɔ t'an t'u bolo et puis n'u kumana fana i bɛ t'i ka fɛn f'u ɲɛna u bɛ taa kunkolo a yɛlɛma i kun donc mieux vaut i bɛ taa i bɛ c'est des gens i bɛ kɛ yɛrɛ tɛ e yɛrɛ ala nɔfɛ mɔgɔ ministre dɔ m'a fɔ yan ko olu bɛ se ka kalo joli kɔnɔ i bɛ ka tɛ ɲɔgɔn ye donc mɔgɔ min don mɔgɔ t'a ye o tɛmɛnen kɔfɛ an y'a mɛn k'a fɔ kunun k'aw ka parti député saba gɛn ka bɔ parti la o kun kɛra mun ye. alors député saba ko in ko gɛlɛman don mais ko nɔgɔman fana don parti bolo ye taabolo de parti sadi ye taabolo de bɛɛ b'a dɔn parti sadi kɔni n'a ko min o de bɛ yen c'est à dire que député minnu élira an fɛ député i t'i yɛrɛ sugandi yɛrɛ jɛkulu de b'i sugandi ka tila k'i ka musakaw sara pour k'i ka élection kɛ i ka hali waa tan min bɛ di garanti la parti de b'o di n'i y'a di fana k'a sɔrɔ parti ma di a bɛ segin ma parti bɛ élection wari n'o ye délégué wari ni fɛn ninnu fana parti de b'a di certes wari caman tɛ parti tɔ ninnu bɛ miliyɔn kɛmɛ fila parce que a b'u bolo wari suyɛnni b'u bolo mais sadi bɛ taa ni délégué wari ye ani quelques petits trucs logistiques k'o di i b'a sɔrɔ comme circonscription n'a sɔrɔ cercle o cercle 1 million ou 1 million 500 selon wari min bɛ yen donc parti sadi b'o cogo de la parti sadi sigilen bɛ hɔrɔnya de la ani da kan bon député ninnu nalen a fɔr'u ɲɛna chaque fois que ni député kuraw bɛ don assemblée kɔnɔ kabini 2002 an bɛ député sɔrɔ la 2002 an ye député 6 sɔrɔ 2007 an ye député 4 sɔrɔ 2013 an ye député 5 sɔrɔ 2000 tout de suite la député saba namaraw ni fɛn bɛɛ kelen donc chaque fois que ni député bɛ na dɔrɔn u bɛ na u ni bureau politique bɛ sigi ka réunion dama dama kɛ bon voilà an tɛ sɔn nin ma an bɛ sɔn nin ma n'aw taara assemblée la aw b'a comporter tan aw b'a comporter tan donc ɲinan ta fara kɛra ten mais malheureusement député kelen de segira député kɔrɔlen cɛ la n'o ye ɲɔgɔn député a fɔra bon e min segira e ka tɔw bilasira u kana bi erreur mais kuma min na an ye nin mɛn à gauche à droite an y'u wele u nana an k'u ka na ni papier u nana ni papier ye fɛn fɛn ta ni parti sadi u bɛ a bɛɛ sɛbɛn mais malheureusement olu k'u ka segin n'o papier u y'o papier bila kɛrɛfɛ parce que sadi ma diya n'o ye olu taara k'a fɔ k'u bɛ taa don majorité la u bɛ don cogo di fana u tɛ don directement dɛ u bɛ taa don dɔ bolo min bɛ taa olu fana bolo ta k'o don majorité la n'o ye Benso ye Benso o ye Aliou Diallo n'o ye ADP président ye u ka jɛkulu tɔgɔ ye Kayi a ye mun sigi pour k'a kɛ député ye peut-être k'a ye mun sigi pour k'a kɛ président ye 2023 n'a hakili b'a la 2018 a y'a ɲininka Kayi donc sadi tɔgɔ de bɛ tunu parement an y'u wele k'a fɔ a ye bɔ a la ka 48 heures d'u ma 48 heures dilen kɔfɛ u mariage k'u k'a to f'u n'u ka mɔgɔw ka ɲɔgɔn ye n'o ye base ye
an yɛrɛ base mɔgɔ 3 wɛrɛ ka tila ka sigi o kɔnɔna de la 48 heures dira bon a fɔra k'u ka waati dɔ d'u ma k'u ka sigi u sigilen u taara ni mɔgɔw kumana u ma se ka ɲɔgɔn faamu u b'a la dɔrɔn a y'an kɔnɔ an bɛ nin kɛ a y'an kɔnɔ an bɛ nin kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ structure yɛrɛ ko ka une semaine d'u ma une semaine dilen u ma u ma réponse di bureau politique yɛrɛ mɔgɔw ta président b'o la secrétaire général b'o la ne yɛrɛ b'o la mɔgɔ caman wɛrɛ b'o la an taara ka taa Kucala coordination ani olu yɛrɛ sigi o don fana u k'a ma ko non an ka tile 2 wɛrɛ d'u ma fo ka segin Bamakɔ k'a sɔrɔ u ko de k'an ka tile 2 d'u ma k'u ka taa yan fɛ an taalen yan fɛ k'u ka tile 2 d'u ma ka segin Bamakɔ bon ɲɔnɔ fana o kelen de kɛra mais an taara yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ ko Kucalakaw y'a dɔn ko olu yɛrɛ ko k'u ka mɔgɔ ma k'u kelen kana tagama n'u taara dɔrɔn u ka siri dɔ la mais n'a fɔra e kelen kana tagama ani ka t'i meleke mɔgɔ sugu dɔ la o fana ma fɔ olu ye jɔnba Ala fɔ ko k'olu kɔni filila u y'u ka député fili donc u b'a ɲini u ka député fo ka segin kɔ bon ɲɔnɔta kɔni o ma k'a la yɛrɛ ɲɔnɔta ma mɔgɔ ɲininka ni mɔgɔ ma réunion kɛ bon ani peut-être ani mɔgɔ dama dama dɔ y'a kuma fɔ mais ani coordination ma réunion kɛ u bɛɛ jɛnna n'a ye mɔgɔ fɛn fɛn ye kuma ta a bɛɛ vidéo n'a fɛn bɛɛ b'a bolo u ko k'u ka kasa n'u ka tosa pour ka segin sadi taabolo bon an ka texte yɛrɛ kɔnɔ article 66 article 71 article 72 article 80 u bɛɛ b'a fɔ de article 81 b'a fɔ ko ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ ɲangi organe dɔ fɛ fo organe k'i wele k'i lamɛn o de kɛra bureau politique de kan ka fɛngɛ bon article 66 ni 71 72 ko ni mɔgɔ ye fɛn sugu dɔ kɛ n'o ye parti taabolo k'o sɔsɔ majorité ye mun décidé k'o sɔsɔ parce que an ka congrès min kɛra Kucala au mois de mars dernier o de ko k'an ka inscrit IBK ka opposition kɔnɔ donc n'aw taara aw b'o dɔn fana o fɔra ye fana réunion 3 kɛra Bamakɔ yan 2 kɛra Kɔlɔnjɛba donc réunion 5 de kɛra ni ko yan'u ka décision ta mais a bɛɛ la u taara fɔ u tɛ fɛngɛ bon a fɔra u ka segin fana tile 2 dira après semaine 1 dira 2 semaines a dafara 2 semaines yɛrɛ la mais a bɛɛ la u ma segin donc comme u ma segin donc bureau politique ye quorum réuni u mɔgɔ 23 mais mɔgɔ 21 de bɛ actif la parce que kelen kun fɛngɛra la kabini a kɛ waati a bɔra la kabini kɛ waati donc mɔgɔ 22 donc 16 personnes sont réunies k'a fɔ ko non ko ninnu u ye faute minnu kɛ c'est des fautes graves donc u y'u expliqué sinon a ye communiqué bɔ k'a fɔ k'u bɔra parti la donc ala sago sɔrɔ min kɛra la o de ye nin ye bon parti Sadi fana ye parti min ye bɛɛ b'a dɔn nin t'a siɲɛ fɔlɔ dɛ an delila ka maire Kutuuru gɛn Segu mara kɔnɔ mais ninnu bɔlen min filɛ nin ye aw ka parti la tantɔ aw tɛ siran k'a fɔ mɔgɔ si tɛ aw bolo min bɛ aw hakilina di assemblée la i b'a dɔn assemblée ye mun ye assemblée ye kɛnɛ fɛrɛlen de pour que mɔgɔw ka audience sɔrɔ surtout interpellation ninnu ani bɛ musaka dɔɔni minnu sɔrɔ ka baara kɛ ni ka mɔgɔw ka échanger mais n'a bɔr'o la an yɛrɛ y'a damana député bɛ baara fɛn fɛn kɛ an b'o kɛ o parce que an ni jama bɛ kuma an n'an ka mɔgɔw bɛ kuma et puis bi bi in na avec les moyens de communication Dieu merci qui sont vraiment démocratisés o de y'a to ko caman tɛ se ka dogo bilen o mɔgɔ i dan ye i kana ko lankolon kɛ n'i y'a kɛ dɔrɔn a bɛ ye a bɛ fɔ donc bi bi in na moyen caman de b'an bolo ka kuma ni maliyɛnw ye ka kuma ni an ka tɔndenw ye et Dieu merci i b'a dɔn kunna sini ma kunu ka bɔ kunna sini ka na ou bien kunu kɛ ka na sisan mɔgɔ hakɛ min bɛ ko inscrit parti la kunu dɔrɔn ka na bi fɛn min ye mɔgɔ 100 a bolo o ye Bamakɔ yan dɔrɔn donc yɔrɔ wɛrɛ fana bɛ ten bon chaque fois que ni parti Sadi ni mɔgɔ ye kojugu dɔ kɛ ka ɲɛsin parti Sadi ma parti Sadi de ka réaction b'a to mɔgɔ b'a faamu parti Sadi ye mun ye a bɛ taa ni texte ye a bɛ taa ni hakili ye et an yɛrɛ basera an ka texte mun na ka mɔgɔ ninnu u basera u kan k'u gɛn texte min na o texte bɛɛ de publié la foyi dogolen tɛ yen n'aw taara Ntɛnɛn kasi a b'a ye donc soso cogo t'a la voilà donc nin tɛ foyi tiɲɛ Sadi ko la parce que Sadi ye mouvement ye min wolola radio Kayra de fɛ radio Kayra ka tɔndenw de farala ɲɔgɔn kan fo k'an ka kɛ parti kabini 96 a kɛra mouvement ye san 5 ka politique ɲɛɲini dugu kɔnɔ ka tila ka parti si ma wolo comme parti Sadi wolola ka tila ka 2001 ka kɛ parti ye a Kucala o de continuera fo bi dɔrɔmɛ 1 Sadi ta di mɔgɔ ma ko i ka voter dɔrɔmɛ 1 Sadi ta kɛ ko ka vote suɲɛ o de b'a to mɔgɔ minnu bɛ élu an fɛ n'u taara a bɛ kɛ olu de la nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka député ka san koyi an ka député an fɛ u ka bɔ an bolo cogo dɔ la peut-être que ninnu fana san o ma sa ala de b'o dɔn ba ne tɛ se k'o fɔ mais an ka député hakɛ min détournera kɔni ka bɔ an bolo ka déboucher avec le député Tambo donc mais don o don dɔ bɛ fara parti Sadi kan et puis hali sisan ni élection jɛlen kun kɛra an kun tɛ 2002 sama dɔ ye mais o ye kuma wɛrɛ ye. kumakan laban jumɛn b'e bolo ka na se parti Sadi kanubagaw ma ou bien bon parti Sadi kanubagaw ani minnu tulo banna ani aw yɛrɛ k'aw fo parce que
mɔgɔ b'a dɔn mɔgɔ ye ko i hakilila bɛ tɛn k'a bɛ se ka dɔ fara jamana kan ka na an lamɛn o ka d'a ye kosɛbɛ parti sadi tɔn de olu kɔni ne t'u kalan foyi la caman bɛ yen yɛrɛ o tɛ structure o tɛ bolo la min don sadi ko la n'a taabolo ne yɛrɛ t'o dɔn donc n b'u fo k'a f'u ɲɛna halisa timinandiya don mɔgɔ si kana bɔ an ka sira kan parce que o de ye sira jɛlen n y'a ye bi bɛɛ bɛ ka n'an ma ye kɛnɛ min kan dɔrɔn a kɛnɛ tɛ sanuya parce que bɛɛ ka kɛwale donnen don bɛɛ dɔnnen don i kɔfɛ donc k'a fɔ maliyɛn ye dɔrɔn mɔgɔ ka k'u jija parce que bi bi in na min bɛ kɛlɛ tiɲɛna o ye minnu bɛ wariw minɛ ka taa mɔgɔw kunkolo yɛlɛma parce que o nɛn ka di u bɛ na i ka kuma fɔtɔ ani ka kuma fɔlen u bɛ n'o de fɔ o cogoya kelen na n'a fɔ cogo kelen na nka ŋaniya min b'a kɔrɔ o t'o ye mais kuma in bɛ kuma bɛ b'a yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ u ye ko dɔ k'a la ka e tɔgɔ tiɲɛ ou bien k'i manko tiɲɛ e min y'a baara kɛ donc parti sadi ka o bɛɛ dépasser et ka ɲini maliyɛnw fana fɛ u ka da la ko parti sadi ye parti hɔrɔn ni danbetigiw ni mɔgɔ minnu m'u da de gestion démocratique dan fɛ mɔgɔ caman hakili la ko Umaru Mariko n'a ko k'i dɔrɔn a kɛra non an bɛ hakilitigi ye an bɛ galuku ye an bɛ sigi de ka miiri ka kuma mankutu yɛrɛ di ko tɛ vraiment an ka ɲɛma Umaru dɔrɔn tɛ u tɛ décision foyi ta u yɛrɛ ma ten ni mɔgɔ ma ɲininka donc k'a fɔ bɛɛ ɲɛna dɔrɔn ko parti sadi dayɛlɛn don bɛɛ ye parce que ne kɔni dalen b'o de la ka tɛmɛ a bɛɛ kan mais an donna mouvement minnu fana kɔnɔ ala ka saba ka bɛɛ sababa ma et puis président ka démissionner d'ici le vendredi Mali ka sira wɛrɛ ta parce que sira wɛrɛ bɛ yen min tɛ nin si ye koyi Mali ye jamanaba de Mali ka ɲi ni Kuwait a ka ɲi ni Arabie Saoudite a ka ɲi ni Rwanda ye Rwanda yɛrɛ 43 fois o ɲɔgɔn 43 de bɛ se ka bɔ Mali kɔnɔ donc tout dépend de la bonne gouvernance et espérons que an bɛ ka alternative ye nin Inche. merci